أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أمبنيو أنبياء فوني إسلامي فولكاي أنبي أوفوني بديا فلكاي أنبي أوفوني كليا فلكاي نودي الله تعالى كان نعم بأوكا الله تعالى كبركة بأوكا الله تعالى كيافانا كتغام بأوكا أو مؤمن كدو ani aw mumnato mbadon ala fole ko fe ka barkata ka wali mando masamin ko ka qur'anana ni allah ta'ala ma aw dafu kama jinani adama de fona karambatu bi wala rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam akwai ya o adamadin abe minge nyon no fe na yo ke ala no fe abi ala soro abe minge je bunya nyini na abe minge je to nyini na abe minge je damu nyini na mbadon ko nayo klange wolo flanke ala nofe ababi ala soro nanya laje anga kira muhammad alayhi salatu wassalam ala ko muhammad ne ala yi ci kana jogo kuma ba dafa du kuluka kira keme saba ani tan saba kira teula ala ye min ci ni fen wɛrɛ fona kɛra jugo gilali kira bɛɛ cira ni ma wɛrɛ tɛ fɔ ala o sabati dugukolo kan ka hinɛ sinsin ka yafa ni magani ni jogo ɲumanya sabati dugukolo kan ni kira bɛɛ kun nga ala de ya bolo shi an ga kira labala no ye sayyidul bashari na toye muhammad mi ni ma kanu ise flaka haramu ya aljanna ala ye atege shi ana ka fo ni muhammadu min fle atogo de ye el mustafa o kerengere lay ala de ya ci awma ni nema ni kishini tagay ola ala qama muhammad ne allah ta'ala mi ci foy kama fona kera here davonga kira machini hashini ye amachini bezon woni ye amachini jugu ye amachini jambare kira machi ka jeneya defan kira machi ka shoni defan kira machi ka namara defan nga kira ko ga jogo kuma ba defan o jogo ba kira cira ni baye koko sabati dugukolo kan ningo nga cira ni baye yani baya kan nati kuranana baya jogo woro be kunya haramu islame deunga ka ko kira reki alay muhammadu ci
o mawarate fo ala muhammadu cide ko o sabati dugukoloka yani muhammadu ka ci kira o kira cira abbe kira ni kalmatu shahada e node ashhad ana la ilaha illallah mawarate fo ala e kira beki node kira bisiga ci tugoni o kana yira awna ko mawarate fo ala o kira ka jenya defa o ga shoni defa o ga mogo fagani dazago defa o tisika ke otuma ala ye kira ci ni mune kira be ni nyumaye fansiriya gilali ani yafa mais ala ye bolo fage cemin daka o de ahmad al bashiri a fara cemi man nabi wa rahmati ala ko momor ni chini jugup mamawe o dafali ichi huende momor ye santani kelenge abeka nga kelmatu shahada bama dugukoloka mawarate fo ala ne momor ye chide aye santani kelenge abeka ho bolotu ka ko baya ye qur'ana na jere kunya haramu e islamiyala ka ko baya ye qur'ana na shoni kunya haramu e islamiyala ka ko baya leidu woro ye qur'ana na namara ni jabani galo kunya haramu e baya nana ko de haramu ko en fara nyonga ko lu yira ana haramu do ayor jayana baya leidu woro alhamdulillah an kilela kemi nano dale o de an karamo way no sharif المفضلة المرشد الدال الكتاب والسنة يستوي زوازا كان دتقول الدال القرآننا موجود كي من دتقول كدال مرجو كي من دتقول كدال ككريتش كويرا أنا هو ما أرسلناك إلى رحمة للعالمين كبايا ليدو وورو إلى قرآننا سورة ممتهنة آية الفلا أبي سورة البقرة آية مغاني ولوفلا بايا كفراي سورة مايدة آية ولوفلا بايا كفراي سورة العمران haya bi wolofla baya ko foraye suratu tauba baya ko foraye suratu fatuhu ayatan baya ko foraye nga karamo kuma ni boye de an karamo sharif السيد عثمان مدان إدرا علينا ندت قولي دايلة ولا نافوايا كتشام بسكاكا علينا توي الفات إلما أقوليكا دت قولون دايلة با نو مي جدو ناصر الحاكم بالحاكم دو Chemi nana cheke ga chende be kangalu bui. Aidra. Onana anyele. Kambo dibila. Karani anyele la. Ante minno ko ira ana.
ka kunfi lafiya nga Haidara kɛra sababu jugu ye kunyaw balocogo y'o kɔnɔ gan nga a kɛra sababu ɲuman ye diɲɛ ma a kɛra lafiya ye kunfiw ma Haidara nani kɛra lafiya ye hali bagaw ma nga morikɛ min bɛ balo aw joli la ani aw sɔngu n'a niɲuru la o balocogo y'a kɔnɔ gan tiɲɛ bangelen sabu ni tiɲɛ bangena ngalon bi bin wa ngalon binna n badenw don o don arajow la o de bi neni o de bi dɔgɔya o de bi jasi bɛɛ kɛmɛ k'i dadi Mali kɔnɔ a fɔra ko silamɛ gurupu tɔn sigilen bɛ yen karamɔgɔ bɛ neni dogo don n'a fɔra denbayatigi san 60 ni kɔ su ni tile e tɔgɔ bɛ i denfilanw da k'i sɛbɛkɔrɔ neni k'i dɔgɔya minnu sigira ko diinɛ tɔn olu ma kuma minnu sigira ko sariya faga an ye nisɔngɔ sara ka marifa san ka di minnu ma k'u k'an kɔlɔsi olu ma kuma nga ni karamɔgɔ Haidara ko n ko bɛɛ bɛ wuli k'a bɛ ka kɛlɛ wuli n'a ka mɔgɔ dɔ ko n ko bɛɛ bɛ wuli k'an bɛ ka fitinɛ wuli a filɛ a lajɛ jamana na ka mɔgɔ kelen kɛ bɛɛ k'a sigi neni kab'an t'a dɔn an bɛ kan ka neni ka n'a dɔn halisa a bɛ kan ka neni a silamɛw a lajɛ a nana don min ko baya bɛɛ y'a neni o don bɛɛ y'a dɔgɔya don min faama cɛnikɛla a y'o neni k'o dɔgɔya ni kuranɛ haya ye don min a ye zon neni ni Ala ka neni ye o don bɛɛ y'a neni bɛɛ y'a dɔgɔya don min a ko seli ti maa kɛ silamɛ ye o don misiriw y'a neni kutubaw y'a neni gafew y'a neni ka bɔ arabula ani farafina a ko a yafara kujuw ma sabu k'an t'a dɔn mais halisa a dɔnna a bɛ kan ka neni faamaw ti kuma dɔnnibaw ti kuma Haidara neni ye hɔrɔn neni ye Haidara dɔgɔyali ye dutigi ɲuman bɛɛ dɔgɔyali ye ale neni ye kuranɛ neni ye karamɔgɔ Haidara dɔgɔyali ye Ala dɔgɔyali ye o ye kira dɔgɔyali ye sabu mɔgɔ min wulila k'a bɛ kira dɛmɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ a tiɲɛ kan anw ka nin tile in na o ye Bazumana ye mɔgɔ o mɔgɔ y'a neni k'a dɔgɔya yala dɔgɔya wa i ye kira dɔgɔya anw y'a dɔn Ala tɛ an y'a dɔn kira tɛ kira wɛrɛ tɛ jigin Muhamadu kɔ anw de ye gileki bɔ k'o bila ko Obama dugukolo kan u bɛɛ k'u goya ko Isa bɛ jigin anw de y'a jira nkalon don Isa sara kuranɛ ko Isa sara Ala ko a sara sabu Ala ko ni bɛɛ bɛ sa kira fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo kan kira laban ye Muhamadu ye dɔ wɛrɛ to anw de y'o Obama o kɔfɛ Haidara ye kira ye anw t'o fɔ anw b'a dɔn kira tɛ mais kira somɔgɔ don o tɛ wuli el ahlul bayt
kira somo ni mami ye olu dogoya Muhammadu ko yale dogoya ni mami ye kira dogoya Jibrila ko yale dogoya ni mami ye senne Jibrila dogoya ala ko yale dogoya ni mɔgɔ min ye ala dɔgɔya I dufa sogo tolle bi ala sɔrɔ kaburu la I taa yɔrɔ janɛmɛ sabati yɔrɔ jugu diɲɛ ya I ta tiɲɛlen mɔgɔ salen lemule labilale maa ninama bi sa cɛ min nana baya développer diɲɛ na ka bɛn ni anw ka génération ye an tile o ye Bazumana ye k'an bɔ dangadenya la ka wale du cilenw jɔ karamɔgɔ nanibaw e sera ka mun dilan I wolo ni bi cɛ foyi jɔnni b'i dɔn foyi hali e t'i yɛrɛ kalama jango maa k'i dɔn mɔgɔ min t'a yɛrɛ kalama o bɛ mun fɔ ni dalilu ye hasidiya densɔgɔniya juguya u dɛsɛlen kɔ an karamɔgɔ fagali la u dɛsɛlen kɔ u ka dabalijugu n'u ka fɛɛrɛjugu la u dɛsɛlen kɔ faamaw bilalen la karamɔgɔ la u dɛsɛlen kɔ karamɔgɔ ka du cili la sabu karamɔgɔ n'a ka du bɛ ala bolo u b'a ɲini ka don sitanɛw na olu yuguba ka bila karamɔgɔ n'a ka denbaya n'a ka kalandenw na anw dun neni nga an ye u koɲɛ di ala ma ka wele min da Mali faamaw n'a bi fɛ jamana ka basigi ni mɔgɔ min ye dansago ka kuma mɔgɔ kan k'a ta tɔgɔ ma k'a neni a y'olu wele sariya la Mali sariya la ni mɔgɔ y'i neni n'i y'a bugɔ sariya b'i nɔ minɛ mais Mali sariya la ni mɔgɔ y'i neni munna a ti min n'a t'o wele min fana ye neni kɛ k'o wele k'u jɔ nga neni danna an karamɔgɔ la n'o tɛ n'u kun ye président neni o taayɔrɔ dɔnnen don o ɲɛ dɔnnen don n'u kun ye gouvernement neni o taayɔrɔ dɔnna wa o ɲɛ dɔnna n'u kun ye waritigiba dɔ neni min bɛ k'u la o bi dɔn wa o bi kɛ nga cɛkɔrɔba min ko n ye n ka ɲɛnamaya to ala bolo hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan n kura n'a ye o n'a ka denbaya n'a ka kalandenw bɛ tile ka neni neni kun tɛ I ka dɔn ye ya I dɔnna I dɔnna I dɔnna dɔ ko ni karamɔgɔ yi dira ko jogo k'a ye fɛn min kɛ jogo la ko k'o fɔ k'o kelen tɛ yen ko o t'an ka arajo la ko o t'an ka tele la ko o t'an ka mawulu kɛnɛ kan anw bɛ ala tanu k'a barika da karamɔgɔ ni fɛn o fɛn kɛra an y'a bɛɛ lamɛn k'a ban an tulo y'a bɛɛ lamɛn k'a bɛɛ faamu karamɔgɔ ka dɛmɛ ni fɛn o fɛn kɛra an y'a bɛɛ mɛn an y'a bɛɛ faamu
ansaru ni faw fengera abemena abefamuna nga aunga maloya ananga lebu ananga kuma shuli kunyemi o kunyere kaindeni ki jogo ka jogo jeneya kaindeni ki jogo ka jogo shurani kaindeni ki jogo ka jogo galo kaindeni ko iko ala kota galo do amafati kaindeni iko kira kota galo do amafati me ninne naka fevula min tila abada min masriya ka ki ali ga mola wallahi ikan ala fuka barkada karamo ne bo ogu jija ukabarake anga kira sunma min yini jonve we bare ibi fofana ijija ni mogo min ga bara saraka ban je bara bayna ka toge mabakale ka toge shirifi kale ka toge kira kale ni ala kale o kobitu ala ni kira bulu ma to kale wa ala ni bi se fana aw ndale mala bi se ala mi fe kira kelebau shirifu kelebau achemana musuma adugolena bangale ala anyuka ko yedima iga sebuluka wallahi jenabi chetri segaledo nga abagili tola aw meka nga pumabi ni chede dotogola sinima unakila kawo yerendeni billahi kabo make agili tuku ka famuha andona oka mambura nae namika ngapuma karamogo kanu jonimo hakili tuku kodomo ugu yere lafiya nimi karamogo ka jala korota nimaga boya jini ka janme dega janme fre otike ni koma kede alijine ati soroti mabba atiketi angra mo fage no shagda hamada maulay nyoro domi abina kasola Senegali nazaro ya labo kasola jurusirile atagana sena kamuru labo kasenlaw labo kolu ke ga shegda hamada mola haydara fa ka koromi nazaro ko ya shegda hamada mola mola bide ya shegda hamada mola lebura bide ko sabula murunyo to fle jurutula negatula shegda mala kasula de kun yen lebu ebi ni malwe muru ay wota shegda mala la muru be wota ahmada maulala obona nore sharif asayid usman marada idra nu ya nani ka doya ka molola ko to ku ya nani ahmada maula jabi minni nazaruma
o jaabi kele be an karamɔgɔ bolo k'o dama wa an filɛ k'a d'aw ma Cheikh Amala ko a ko nazaraw ne Cheikh Ahmad Mawla ne ma malo ko jɛnɛyakɛla so malo la namara tɔgɔ mɔgɔ fagala ko malo la bingalikɛla dazagola ko malo la ko ne Cheikh Amala minɛna ko n Ala ka tiɲɛ fɔ n bɛ Ala ka tiɲɛ kan ko nin ye wasa ye ani waso ko ye ne bolo k'a yira ne la ne ka kusa ni mori ninnu bɛɛ ye Aidara kalandenw Maliyɛnw nin ye wasa ni kunkɔrɔta ye k'a yira ne ni aw la ko Sharif Usman Madani Aidara aka kusani bɛɛ bi sabu bɛɛ y'ale neni a y'a ku k'a dade k'a ɲin'a fɛ k'an k'an dade wa an y'an dade koyi nka an bɛ kan ka dɔɔni walawala mɔgɔw ye u k'a dɔn tiɲɛ ye min ye n'o tɛ mɔgɔ min ye karamɔgɔ neni n'i y'a tigi neni balawu min kan ka jigin a ka mɛlɛkɛw fɛ teliya la e ka neni na kɛ sababu ye n'a kan ka jigin ntɛnɛn a na bila tarata la a to yen balawu bɛ jigin yɔrɔ la Cheikh Amala ko tubabukɛ n'a b'i ɲɛna ko kaso bɛ ne tɔɔrɔ wali nɛgɛyɛlɛ ko n'o bɛ ne tɔɔrɔ n'a b'i kɔnɔ k'o bɛ n tɔɔrɔ k'o tɛ ne Cheikh Amala tɔɔrɔ ko ne Cheikh Ahmad Mawla bɛ miirili min kɛ dusukun na Ala la ani mɔkɛ sanuman na n'o ye Muhamadu ye ko ni aw sera k'o bɔ n dusukun na k'o de bɛ n tɔɔrɔ o tɛ se k'o bɔ wallahi an karamɔgɔ y'o fɔ an ye kabi bi tɛ ko n'an y'ale sogo ye waraw bolo wali wulu bolo k'a fara ko an ka Ala tanu ka tugu Ala la ko o kɔrɔ tɛ ale ta ye nkalon ye tiɲɛtigi bɛ ɲani nka tiɲɛ bɛ to a nɔ na an karamɔgɔ ko a nenibaw ko k'a fɔ a ye k'a ni ce k'a ka jija ale bɛ miirili min kɛ a ka Ala la a n'a mɔkɛ sanuman n'o ye Muhamadu ye ko ni aw ma se k'o bɔ a dusukun na k'a ka jija a tɛ se o la mɔgɔnindenw u bɛ maabadenw nɔfɛ k'u tɔɔrɔ k'u degun misiriw filɛ fan bɛɛ karamɔgɔ bɛ neni dogo do misiri kelen o ti kuma den kelen bɔ a jara bɛɛ y'i da de sabu e tɛ se k'a neni nka a nenina dagatɔ min fɛ a jara e ye ha Ala ɲɛ b'i la e ni min y'a neni a bɛɛ ye kelen kafiri dɛmɛma ye kafiri ye dangatɔ dɛmɛma ye dangatɔ ye mɔgɔ min bɛ kira joli neni mɔgɔ min bɛ tiɲɛtigi neni n'i y'a tigi suma ni wulu ye wulu bɛ jigin la wallahi o la an baden minnu bɛ u jaabi k'u neni a y'a farati han mɔgɔ mɔgɔ ye kira somɔgɔ neni mɔgɔ min yɛrɛ ye o tigilama neni k'a ni bagan dɔ suma wallahi bagan bɛ jigin la masala ni ko e ye wulu ye n'i y'o fɔ kira somɔgɔ nenibaga ma ko e ye wulu ye
oui iye kuma fo mimi dusukun lafiya nga wulu ti son ka kira su mo ni billahi wo wulu yu do o yu valeur do wulu ya yere do wulu ya do ko ale alaka daveye wallahi wulu tuke je faliti kira su mo ni atuma mo mi ye kira su mo ni ko doya ne ko e jefali bitigila usman yonte abisega suma fawfana o jabre frone bona namruza bona aba jahili bona do shaytan bona do odwani ofo onaka kan juma be asulu shaytan ay iblis aba jahili kira kale fay to soro qur'ana na tabati ada billah angara mo idara nedemo aya sabaqoron nani alhamdulillah fa awere to soro ala to wada awere kanu nyonga sabali ko munyu ka ala kono turudo shayra mala nana ya utakara lawo ubana wallahi aidara ega kle ubora atoka kila anya do ekume nae aw nyere okura nae aga kila pour ega jalaka bunya ala yoro doga faraka aidara dugu jaw dugu je ega dawla ni ga martaba bi bunya ala yoro moy jugu hashidi sellanam fili misri dungay arabu ga straga dellay ha ala kalal ni kira kallay o tabichi dumodo kashi jashi ka gome doya aka waliya fui tisrasro jeni lahara sabati yoro juga tay janame mobili murundiri ma chaw khonunu mine sabu bisse sirvu kelela nunu mine sabu bisse haydara kelela kira sabugo kele ebisala ha idda mutanuwede jene akoni hal wati jande yani alaga balo kana saya ko tede balo bina ki sor mori nunna wallahi yani sayace mogoshite alaka mabo dogaya ko kitalae ko ala beto kanyo kasa sagunmayala ko bite jola ara kana kawtike pada isatu may taro may ibokolo may shirifu kalabaw ana ala be nyona fo saya fo ala gaire fo waylula fo habu kolona jame makono ati dabla awti suko joro maga foye fo ho ya idara nani ni kashe bi boaka una nyabio nakyo gujabio ku enjonno ina wonde sembi nana chuko ko kalake awve mali basman aw kunde foila saraga minena famo bolo dillila galola ya sembi nana
o delino galo da kenema ka fama jugu sabakoro doya ni ala ka dogoli kala e Qur'anana awma jugu foy sura ayere la ni faso jolate malidi ala ka ton formé ko ansaru kata kayewli norla kabi karamo to ci ansaru munungo nti jinayake minun dara norla kata muso violé kabiu ka jinaya oni ala kan ansaru ekele la minu nana bi fasoka kana mogo foga ino saw umami umabo ani bayala nti mogo foga olu baya dew yekele la nin be kuye mi ayado abeglaro adona nga awnga do okutere ala yere de ya beglaro do obi awnbo billahi sabu ala e ado anjigi seme edila ko karamo haydara tisiri ha Allah ke o tisiri nama seri obi munyaye foi nama seri obi munje foi eti kumo jore ka kumo toyi jonne seli nya fo awye aydara edjangato misri min nyole fle bangonna edajo iga dorba bala ajora joni ngama wala mumi kar kono ala batu ani ala la batu awga misru jogota foye ala kera ni dine kele ko angra mo aydara moge Muhammadu minga aw mako la ko faga tasra aydara la kele kundona hagli tigu ay dugo ke ha dugo manjaw ala ga chende metro misri bebe kule Allah akbar ngam misri chitipma karamo nenna otma ngapma an fannenna ngapma uti an koroge nenna ngapma uti an karamo nenna ngapma uti anga ke karamo tasa nga abi fabo mo mi masa bo nenna ikangapma imapma anga ke karamo te wati fabo nese anya do jien be karamo do bi fogo gole ni o fodro ubi iso ko ndeni nyara ba do minni anga ke karamo te ifate nga akoni na koro ikoni yi e koronde na i dene mapma e dogoni dawe lo ngay bi puma akli kana i korose lo ko shi mai ka puma kono alhamdulillah ngum la dogone fla folla wati bana mu dugo ke ka nyini karamo fe halisa aga dugo ke awnye sabali mini ala yo dama ala ka onzo o sabali nyonana wala sa dine ngademe gaga ya fanyi ni karamo na gademe afe ni flimru Europe makono ala ya do anglais kala do nga
annani ba ku ku jida aw nya don saya ko do be aw nya ndato ko ima nga saya sigara mani taga tadome ibi nyina karamo ko do ala ka tiende be ka nyini befe bega dugo ke choroma yin an karamo anaga demaya anaga kalane nyumo ana kanu nyumo ani mo ya kanu ka twala cheka bega dugo kuri dugo kero dugo ma ko ala ka dugo boko tamu chemi sege ngai chiti malu ala ka chende misri munu farla anka ka fu bi che defa ya rabbi ala ku kulashi misri munu wula ku jo ku bi che datu ya rabbi ala ku datu mo munu wula ku bi che defa cheka ya rabbi ala ku kulashi ku defa ka amfara ka kan defa mo munu wula ku bi che datu kangalo yanga ka chelebu ala ibu do ulebu ulabla useba ala ujigi nimi ka baraka na ka doni ala ka donna kashi nimin da wari ala ka wariche nimin da fagai ala ka fagai dabla pour dine ka deme Shetane bonaudo ala ubui Qur'ana bunya kama sal ala nabi namore abalmage na dinga ma nyefe nu ya ga kalande ay dara debenay hali ni ala ka davo ma addo mo ko ni dabe wara mun me ko kala mani moyo uluba do wa ala yere ado obuninya wo obunibo qaidara de mungama aga chietria kama kamungede ka chiedeme no yari sangare bama ko ya mali yirma jo kado bugula hagato bedinga Sasulullah